Min ye tuubu ye, ko saratiw de b'a la. Ko ni e tuubira, e tɛ saratiw dɔn, i ka tuubu bɛ cogo di? Ala ko kuranɛ ko: ya ayuha alladina amanu tubu ila Allahi tawbatan nasuha. A ko mumina ye tuubi ka taa Ala ma kɔnɔnajɛ tuubu. Hari ni e tɛ saratiw dɔn, e bɛ junubu min ye, i y'i dusukun kilasi ka tuubu ka bɔ a la, ka tuubu ka taa Ala ma, Ala b'i ka junubu yafa. Ni hari tɛ saratiw dɔn, n'i nana sarati min dɔn, sarati dɔw bɛ yen, ni o nana dɔn, o baara kan ka kɛ. Mɛ hari sarati tɔ, ni e tun tɛ olu dɔn, mɛ e dusukun kɔni kala, e kɔni ye tuubu in kɛ Ala de kama, o y'a bannen. A tawbatu yajubu ma qablahu. O tuubu saratiw ye joli ye? Alkudari, olu bɛ kɛ naani de. Olu bɛ kɛ naani de: annadam ala ma fatan, wal ighlai anil jambi, wal ajam alla alla yauda ilayhi. Saba. Alkadaritigiw, olu bɛ tuubu sarati kɛ saba de: annadamu ala ma fata, wal ighlai anil jambi, wal azami ala alla yauda. Olu b'a kɛ saba de. Mɛ tuubu sarati ye duuru de. Fɔlɔ ye mun ye? Al ikhlas. Tuubu ka kalasi Ala kelen pewu ye. Kana tuubi ka bɔ junubu la, i tun bɛ wajibi de ye dɔ to ye. E tuubira ka wajibi in kɛ mɔgɔ dɔ de kama, pour mɔgɔ dɔ k'a ye i ye wajibi in kɛ, ou bien diɲɛ nafa dɔ kama. Patron dɔ bɛ yen, e taama kelen b'o de la dɔrɔn, e tun tɛ sali, salira ɲɛkɔrɔ pour a k'i sɔn a. Ou bien mɔgɔ dɔ, e ye o ye, n'a ye mɔgɔ min ye a ma sali dɔrɔn, a b'i lajaba de. E salira o de kama, e ka tuubi kara ka siranɲɛw de ka sali o de kama. Tuubu ma kalasi Ala ye. Tuubu in ka kalasi Ala ye. Kana tuubu in kɛ ni i b'i yɛrɛ yira, kana tuubu in kɛ diɲɛ nafa dɔ kama, kana tuubu in kɛ mɔgɔ dɔ siranɲɛ kama. I bɛ tuubu in kɛ Ala kelen pewu de kama. Nin de ye tuubu sarati fɔlɔ ye: al-ikhlas lillahi ta'ala. I k'i dusukun kalasi Ala i ka tuubu la. Tawbatan nasuha ye o de. A sarati filanan, sarati filanan ye mun ye tuubu la? Annadam ala ma fat. I bɔra junubu min na, i ka nimisa la. I bɔra junubu min na, nimisa junubu in na. I tun bɛ Ala sɔsɔ ni Ala kuta min na, i ka nimisa la. Mɛ a kana kɛ e ko e tuubira, mɛ hari bi e tun bɛ junubu min kɛ ka kɔrɔ, i tun bɛ Ala sɔsɔ min kɛ ka kɔrɔ, i b'a a baro bɔ fo i bɛ nisɔndiya, a bɛ diya i bɛ a nisɔndiya, nisɔndiya n'a baro bɔli ye. O ma kɛ kɔnɔnajɛ tuubu ye. Nimisa de, ko min tɛmɛnen ka junubu minnu tɛmɛna i bolo, nimisa o la. Nin ye sarati filanan ye. Sarati sabanan: al-iqla ani jambi. I tun bɛ junubu min na, i yɛrɛ bɔgɔti ka bɔ a la. N'a y'a sɔrɔ e ka junubu tun ye wajibi dɔ de to ye, i ye Ala ka wajibi dɔ de to ye, n'i tuubira ka bɔ a la, wajibi in kɛ. Mɛ e ko e tuubira, e tun tɛ wajibi de kɛ, tuubira, hali bi wajibi in t'a kɛ ka kɛ, e ma tuubi, wajibi in kɛ dɛ. A n'i ka tuubu tun ye Ala sɔsɔ ni junubu dɔ de kɛli ye, n'i ko n tuubira, junubu in to ye, Ala sɔsɔ in to ye, i ka junubu in to ye. Nin de al-iqlai anil jambi. Donc ni al-iqlai anil jambi, mun bɛ yan sisan? Bon, n'a y'a sɔrɔ e ka tuubu kɔrɔfɔli dɔ de don, a tun bɛ i ni mɔgɔ dɔ de cɛ, i y'a kɔrɔfɔ, n'a y'a sɔrɔ a tigi y'a ka kɔrɔfɔli mɛn, a y'a mɛn ko i y'a kɔrɔfɔ, a delila k'a fɔ ye ko karisa, i ye ne kɔrɔfɔ, n y'a mɛn, i ye nin fɔ n kɔfɛ, i ye nin fɔ kɔfɛ. Bon, n'u tuubira ka bɔ kɔrɔfɔli sugu la, taa yafa ɲini a tigi fɛ: karisa, n y'i ka kɔrɔfɔli min kɛ fo i yɛrɛ y'a mɛn, i ka yafi ma a la, n tuubira ka bɔ a la. A n'a y'a sɔrɔ a tigi ma kɔrɔfɔli in mɛn, e tuubira, ka taa, kana taa kɔrɔfɔli in fɔ a ye dɛ. I bɛ to ka duwawu k'a ye. I tun b'a kɔrɔfɔ yɔrɔ min, i b'a tanu ye, k'a tɔgɔ ɲuman fɔ a ye, ka duwawu k'a ye. A n'a y'a sɔrɔ nafolo de don, wali nafolo dɔw de tun bɛ e bolo, i tuubira ka bɔ a la, a tigi i b'a dɔn, i b'a yɔrɔ dɔn, a ka nafolo saga ma. Hari n'i ma ko in cogo fɔ, nafolo in d'a ma, ou bien ka fɛɛrɛ kɛ nafolo in ka don a ka nafolo la, hari n'i ma ɲɛfɔ a ye, n'i t'a tigi yɔrɔ dɔn, a saraka t'a tɔgɔ la. Ala b'a yɔrɔ dɔn. Nin de al-ikhla ni jambi. Donc ni mɔgɔ min tubira, wali hakɛw de tun bɛ la, e tubira ka bɔ a la, mais i tun tɛ nin sarati dɔn. N'i nana a dɔn, ni se b'i ye, hali bi hakɛw sagi. Hakɛw sagi u tigiw ma. N'u tigiw dɔɔnin ta sarakatu tɔgɔ la, dɔnnikɛbaaw ko ni e tubira, mais a y'a sɔrɔ i ye wali nafolo de taraki k'u dun, mais foyi de t'e bolo n'i b'a sagi. Foyi de t'e bolo n'i b'a sagi. Donc a ŋaniya i dusukun kɔnɔ ko n tubira ka bɔ mɔgɔ minnu ka hakɛ la, n'u y'u se sɔrɔ don o don, n b'u ta sara u ye. N'i ye nin ŋaniya i ka dusukun kɔnɔ, hali n'a se ma sɔrɔ i ye, tubu ɲana, yomali kama dɔ Ala yɛrɛ bɛ waranpalase ye, hali ni e ma se k'u sara diɲɛ kɔnɔ. An ye joli fɔ nin ye? An ye 4 de fɔ. An ye 4 de fɔ, a tora 5 na. Ma dɔn a y'a fɔ, han? An ko al-ikhlas, an-nadam, al-ikhlas, aha, naam, al-azmu ala alla yauda. 4 na dan tigɛ a kan i dusukun kɔnɔ. Hadamaden kɔni ka ko ɲɛfɛla bɛ Ala de bolo, mais e ka dan tigɛ a kan i dusukun kɔnɔ, ka ŋaniya i dusukun kɔnɔ, ne bɔra nin junubu nin min na, n tɛ segin ka taa ma tuguni. Ne bɔra nin wajibi tɔli min na, ne ye wajibi in kɛ, n t'a to yen tuguni. Ne bɔra nin Ala sɔsɔ min na, n tɛ segin ka taa ma tuguni. Ni ŋaniya i dusukun kɔnɔ. Hali o kɔfɛ, ni setani y'i ta, i sagira k'a kɛ, i bɛ tuubi kura ye. Mais a dan tigɛ, i ka dan tigɛ a kan i dusukun kɔni kɔnɔ ko ne tɛ segin ka taa ma tuguni. Nin tɛ 4nan ye. 5nan, tuubu ka kɛ tuubu mina wagati la. Tuubu ka kɛ wagati la, wagati min ka tuubu bɛ mina dɛ. Tuubu mina wagati, a teliyalen de ka taa teliya yɔrɔma 2. A cogo dɔ bɛ, o bɛ bɛɛ kan, a cogo dɔ bɛ, o bɛ bɛɛ kɛrɛkɛrɛya. Dɔw ye gorobali ye, dɔw ye mɔgɔ kelen kelen ka kɛrɛkɛrɛya f'i ye. Gorobali ye mun ye? Tile bɔli tile bin na. Tile bɔli, yawma yati, a ba'du ayati rabbika la yanfa'u nafsa imanuha lam takun amanat min qabl aw kasabat fi imanihi khayra, fi imanihi khayra. Ala ko don min ni tigi Ala ka taamasiyɛnw dɔ bɛ na, ni Ala ka taamasiyɛnw n'o taamasiyɛn nana, o don mɔgɔ ka limaniya t'a nafa. Mɔgɔ min tun tɛ mumini ye, n'i ko i bɛ limaniya, a t'i nafa. Ou bien mɔgɔ min tun ye mumini yɛrɛ, mais i ma baara ɲuman kɛ, n'i ko i bɛ tuubi ka baara ɲuman kɛ, a t'i nafa. Ciden ko inna Allah yaqbalu tawbata ahadikum eba ma lam tatlaw samsu min maghribiha. A ko Ala b'a dɔ la kelen ka tuubi ni tile ma bɔ tile bin fɛ. Ni tile bɔra tile bin fɛ dɔrɔn, tuubu datugura, tuubu tɛ mina. Tuubu kɛ sani wagati kɛlɛ filanan min bɛ mɔgɔ kelen kelen yɛrɛ kun kan, tuubi sani nin kana gɔnɔn kɔnɔ. Inna Allah la yuqbalu tawbatu ahadikum ma lam, inna Allah yuqbalu tawbatu ahadukum ma lam yugharghir. Ciden ko Ala b'a dɔ la kelen ka tuubu mina ni ni ma bɔ kan foyi gɔnɔn kɔnɔ. Mais ni si ni saya sikira bɛ ɲɔgɔn na, ni bɛ gɔnɔn kɔnɔ, ni bɔli bɛ ɲɔgɔn na, ni e ko i tuubira, Ala ma ko i ka tuubi la wagati. Wala tuubu sarati ye nin 5 de ye. Donc hadamaden kan ka ko dɔn, ni tuubira, nin sarati 5 ka dafa i ka tuubi la. Ewo ko Ala k'an kisi k'an tanga, kɔrɔfɔliba min bɛ an bolo, kitabu dirana dɔw y'o fɔ. A ko n'an ko an ka alimami ɲini, alimami min tɛ kɔrɔfɔli kɛ, a ko an tɛ alimami sɔrɔ. Illa ma rahima rabbi. Donc ko kɔrɔfɔli banba min bɛ yen, ni e ye mɔgɔ caman de kɔrɔfɔ, ni e tuubira ka bɔ a la, o mɔgɔ caman, olu ta bɛ kɛ cogo di? I bɛ duwawu de k'u ye. Allahumma aghfir lahum, Allahumma arhamhum. I bɛ to ka duwawu de k'i ye gorobali la. Ala i k'u nɛɛma, Ala ka i ka hinɛ u la, Ala ka i k'u junubuw yafa. Donc i bɛ to ka duwawu k'u ye. Bon, ko dɔw ko ko i b'a sɔrɔ borosow la ni denmisɛnninw bɛ sigi nɛgɛ kɔrɔ, i b'a kɛ jama de ye. Ka a fɔ ɲɔgɔn ye n'u bɛ sigi nɛgɛ kɔrɔ don min, u b'a kɛ kɔɲɔw ye ka dumunibaw tobi, o bɛ cogo di? Dumuni sugu min bɛ tobi yɛrɛ, arabu kan yɛrɛ bɛ ɲinana a kɔ. Dɔnnikɛbaw ko ninnu y'a nɔgɔ, baasi t'a la, ala kuta kana y'a la dɔrɔn. Ka nisɔndiya, bɛ denmisɛnninw sigi nɛgɛ kɔrɔ ka dumuni tobi ka nisɔndiya n'a ye. Dɔnnikɛbaw ko ninnu bɛ komi diɲɛ ko ni laada ko de, bato ko tɛ ninnu ye, i nisɔndiya de don. Ala ye den nɔgɔya n ye fo den in sera cogo la ka sigi nɛgɛ kɔrɔ. Fɔlɔw tun b'a kɛ o cogo la, baasi t'a la. Mɛ ni cɛ ni musow tɛ ɲagami a la, naniniw t'a la, kuma jugu fɔ t'a la, ala sɔsɔ wɛrɛ t'a la, dɔnnikɛbaw ko baasi t'u na ɲɔgɔn. Ninnu tɛ diinɛ ko ye, bato kow tɛ, diinɛ kow tɛ. Mɛ k'a sɔrɔ min kɔni ka ɲi, fi tuhfatul mandud bi ahkamil mawlud, Bulkayimu ye kitabu min dila denyɛrɛni ka ko kan, denyɛrɛ den a fitinin k'a sigi nɛgɛ kɔrɔ de ka ɲi. Depuis a dɔgɔkun k'a sigi nɛgɛ kɔrɔ, o de ka ɲi ka tɛmɛ i k'a bila a ka kɔrɔbaya. Ah. Ko ale ka Bon, ko ale ka balimamuso kɔrɔla, a bamuso kɔrɔla san 100 ni kɔ a b'a bolo. An bɛ bilasirali jumɛn kɛ a ye kuranna ayaw ni hadisaw la? Bon, ala ko suratul Isra'i kɔnɔ, ala y'a fɔ bangebaga ka ko aya ye a dafalen ka hadarin kunkolo la sisan. Suratul Isra'i, ala ye aya nati bangebaga ka ko la. Ha, a ye aya in dafalen. Kuran durusibaga tɛ yan? Ha, suratul Isra'i aya bɛ وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا وإما يبلغن عندك أحدهما الكبر أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب وقل لهما وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Ka taa aya laban. Ala ko kuranna kɔnɔ, a ko ale ala ye ɲamariyali kɛ i ka ale ala bato, i ka ɲumanya kɛ i bangebaga fila fana ye. N'u dɔw la kɛlɛ n'a kɔrɔyara i bolo, u bɛ u fila, kana u fi kuma f'u ye, maana u ka ladonni a kana nɛgɛ bɔ i la dɛ. Surunci o uf, kana o fɔ. Wala tanharhuma, kan'i tɛgɛ fana kɔnko fila kan ka to k'i tɛgɛ fili fila la, kan'o fana kɛ. Ufi kuma, kan'o fɔ. Kan'i tɛgɛ kɔnko ka t'o fila ma, u bɛ k'i tɛgɛ fili fili fila ma, maana u bɛ lahala min na n'a y'a nɛgɛ bɔ i la, kan'o kɛ dɛ. Ayiwa, i k'i yɛrɛ majigi ye fana. وقل لهما, ayiwa, وقل لهما قولا كريما, i ka kuma ɲuman f'u ye fana. N'i bɛ kuma, b'i yɛrɛ majigi ka kuma ɲuman, ka kuma majigilen, kana pɛrɛ, kana fɛn wɛrɛ, ka kuma ɲuman f'u ye. Ayiwa, i k'i yɛrɛ majigi ye fana, i bangebaga fila, i yɛrɛ majigi ye. Ayiwa, i ka duwawu k'u ye fana k'a fɔ: n tigi ala, n ka bangebaga fila, i k'u nɛɛma komi olu fila hinɛla ne la cogo min fitinin u ye lamɔ. I ka duwawu de k'u ye. Donc nin ye suratu al-Isra'i ta ye. Bangebaga, mɔgɔ tɛ se k'a sara dɛ. E delila, ale senw delila ka kɛ e ma kuraba ye. Kuraba nana sisan dɛ. Fɔlɔ, musokɔrɔba sen fila de ye den ma kuraba ye. Muso nana sisan dɛ. Fɔlɔ, musokɔrɔba den, i nu, i da, i musowara tun ye ba da de, a b'a da de k'i nun na ka mura susu ka bɔ ka fili. E bɛ se k'o kɛ ale ye wa? Ale ye nin bɛɛ kɛ e ye. Bangebaga musoman n'a den, wagati bɛ na ni ala y'a bila suwa la, ah, i den filɛ, n k'ale de faga ka e to, ou bien ka e de faga ka den to. Bangebaga musoman b'a fɔ: ne faga. A t'u ka duwawu la. Ayiwa, Ala ka kɛ a ka anw dan ka kaburu kɔnɔ. Bangebaga cɛman tɛ nin duwawu fɔ ka caya dɛ. Ala ka kɛ a k'an dan ka kaburu kɔnɔ, musoman de bɛ fɔ wagati bɛɛ. Ale b'a fɛ a ka sa den ɲɛ dɛ, den de k'ale da ka kaburu kɔnɔ. Donc mɔgɔ tɛ o sara sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ dɛ. O de y'a to Abudulayi ibn Umar, don dɔ la u bɛ alikaba kɛ ka munumunu, a taara hiji yɔrɔ la, dɔw ba b'a kɔ la, den dɔ a ba b'a kɔ la, a bɛ alikaba tawafu n'a ye. A ko Abudulayi ibn Umar, n y'a sara ba? Ko ayi. A ko i ye ko kɛ, i ye dɔ kɛ, Ala k'i sara. Ni a tuma min tin ɲa min na a bɛ jigin n'i ye a ka ŋuna kɛlɛ, i ma s'o ma yɛrɛ fɔlɔ. I ye dɔ de kɛ, Ala k'i sara. Donc an bɛ min fɔ i ye, sabali. Ciden fana ko sallallahu alaihi wasallam, arraqima anf, arraqima anf, summa raqima anf, man adraka walidayhi inda al-kibar aw hidahu aw ahaduhuma falam yadkhulu al-janna. Ciden ko mɔgɔ nun tɛrɛkɛra bɔgɔ la, i nun tɛrɛkɛra, i nun tɛrɛkɛra. Mɔgɔ min n'i bangebaga fila sɔrɔ, u kɔrɔbayara i bolo, u b'u dɔ la kelen kɔrɔbayara i bolo, e ma se ka muɲu ka sabali olu kɔrɔ ka ko kɛ ko min b'i dɔn arijanna kɔnɔ, a ko i pɛrɛdira. Bangebaga fila ka duwawu wagati, duwawu sɔrɔ wagati yɛrɛ yɛrɛ, wagati min n'u kɔrɔla, u dɛsɛla wagati min de, u kɔrɔla, u kɛra doni ye wagati min dɛ, o de y'u ka duwawu sɔrɔ wagati ye. I k'i yɛrɛ majigin ye k'u ladon. Hari tuma min Ala ye bangebaga fila fɔ kuranna kɔnɔ, wa hamuluhu wa fisaluhu salasuna sahara, tuma min a ye bangebaga fila fɔ, a ko i ba, i k'i janto a la dɛ, hamalatu ummuhu kuruhan wa wadatuhu kuruha. Na cogo dɔ la, hamalatu ummu wahanan ala wahani wa hamluhu fisaluhu salasuna sahara. Aya dɔ la, Ala ko den, i ba, i bangebaga fɔlɔ, i janto la. O kɔfɛ a y'i ba kɛrɛkɛrɛya, a k'i janto i ba la dɛ, parce que a y'i kɔnɔ ta gɛlɛya kan, k'i jigi, i jigi don, a y'i jigi gɛlɛya kan. Nin tɛ fila ye. Depuis ni maniji tɔnena ba ka denso kɔnɔ, ni a bɛ kɛ den ye, ani farikalaya y'a damina, bana misɛnmaninw ni farikalaya o damina n'a la depuis ewa maniji b'a tile 40 fɔlɔ la. Aw wagati bɛ sa, donc kɔnɔ bɛ giriya ka taa de, a bɛ giriya ka taa de, bana bɛ giriya a bolo ka taa, lafu bɛ giriya ka taa de. Kuruhan, kɔnɔ in taali ye gɛlɛya ye ba bolo, o wadatuhu kuruha, a y'i jigi fana gɛlɛya kan. Nin tɛ fila ye. Wa hamluhu fisaluhu salasuna sahara. Ayiwa, k'i ba ka kɔnɔ ta nin ye ani a ka taa i bɔ sin na, a bɛ bɛn kalo 30 de. Kalo 30, kalo 30, kɔnɔ hakɛ ye kalo 6 ye. Ayiwa, sinmin hakɛ kalo 24, i bɛ ba sin na, ani bɛ ani i bɛ sigi, ani i bɛ wuli, ani i bɛ da. San 2, kalo 24, i bɛ ba dɔrɔn de bolo. Hari anw faw filɛ, ni den kɔni ye sugunɛ kɛ, u y'a ye banakɔta, u bɛ kasira, an bɛ mun na nin ta sa, na nin ta sa, na i den ta sa, an tɛ s'a kɔrɔ. Ni Ala ye fɛn dɔ bila an fana kan, an bɛ balo ɲini ka na. Mais san 2, i b'ale kelen perew de bolo. O de y'a to Ala ko i k'i janto ale la ka tɛmɛ fa kan. Yɔrɔ dɔw la ko wahana la wahani, ko ba y'i kɔnɔ ta, a y'i kɔnɔ ta lafu lafu ka taa, a bɛ kɛ ka lafu i ka kɔnɔ in tali, ni kɔnɔ in bɛ avancer ka taa, a bɛ lafu ka taa, a bɛ lafu ka taa, fo don min a ka taa jigin ye. Don min ni ba bɛ jigin n'a den ye, ni sisan tɛ, fɔlɔ la u tun b'a jate maradul kawfu de la, i bɛ saya ni ɲɛnamaya de cɛ. Den jigintɔ, ba bɛ jigin n'a den ye wagati min, i bɛ kɔnte, i ma i na bɔ a la, i ma i na to a la. A tun b'o cogo de la. Donc n balima, an kana tilenko kɛ ni ninnu ye dɛ, bangebagaw ye dɛ, janko musoman. O de y'a to ciden don dɔ la, dɔw nana ɲininka ko ciden ma, diɲɛ mɔgɔ bɛɛ la, ne kan ka ɲumanya kɛ jɔn ye ka tɛmɛ bɛɛ kan? A ko ummuka, a ko i ba. A ko summa man, a ko ummuka, ko i ba. A ko summa man, a ko ummuka, ko i ba. A ko summa man, a ko abuka. A ko cire diɲɛ mɔgɔ bɛɛ la, n kan ka ɲuman kɛ jɔn ye ka tɛmɛ bɛɛ kan? Ko i ba. A ko ni n ba bɔra yen, a ko i ba. A ko ni n ba bɔra yen, a ko i ba. A ko ni n ba bɔra yen, a ko i fa. O de y'a to dɔnnikɛbaaw ko ka ɲumanya kɛ bangebaga fɔlɔ ye, a bɛ komi a tilalen don ka taa tila yɔrɔma naani de. Saba in bɛɛ ye ba de ta ye, naaninan ye fa ta ye. Mais min ye ka yamarikan bato, nin kɛ kana nin kɛ, ba fa fana ta de bɛ bila ba ta ɲɛ o yɔrɔ la, parce que e ni ba bɛ yamaruya ni marali bɛ ale de bolo. Nin ka kɔlɔsi. Mais ɲumanya yɔrɔ, donc i bɛ ɲumanya ni hinɛ ni fɛn ewan kɛ ba de ye ka tɛmɛ fa kan. O ye Ala ka sariya ye. Masala hari hiji wagati fɔlɔ, n'a y'a sɔrɔ silamɛya sariya faamura, den yɛrɛ hijira, n b'a fɛ k'i kan bangebagaw fana hiji, mais u fila bɛɛ ka taa n'u ye siɲɛ kelen k'u lata siɲɛ seeti ɲɛ. Silamɛya sariya kan ka mun fɔlɔ hiji? I ba. I kan k'i ba fɔlɔ de hiji, o kɔfɛ fa. Mais n'i yɛrɛ y'a dɔn komi diinɛ ma faamu, n'i y'o kɛ, a n'a bɔnɛ jigin e ni ba bɛɛ kan san to mumɛ, i bɛ i b'a lahiji pour k'i ka i ba kisi tɔɔrɔ ma. Wala laɲini an bɛ kɔnɔnajɛ min kɛ ale ye dɔrɔn, ayaw de filɛ, hadisaw de filɛ. Mɔgɔ tɛ se ka bangebaga sara janko a muso ma. Donc i janto yɛrɛ la, i k'i jija i k'i ka bangebaga i k'a ladɔn, i k'i yɛrɛ majigin a ye. Ahan. Bon, ko dɔ ko ale balimakɛ k'olu fa to balo la, ko a balimakɛ tun tɛ fa bonya, a bɛ u ka fa u fa dɔgɔya, ko fa banna sisan. Komi ni ale ko a bɛ hari ɲumanya kɛ a balimakɛ ɲɛ, n'a miirila o la dusu bɛ tiɲɛ, a tɛ ɲumanya kɛ. O bɛ cogo de la a y'a ka bangebaga kota min kɛ, n'a y'a sɔrɔ tiɲɛ don dɛ, o b'ale de ni Ala cɛ. Wala yajrimannakum sana'anu qawmin ala alla ta'dilu idilu huwa aqrabu littaqwa. Ala ko mɔgɔ dɔ ka juguya kana aw tɔ n'a tɛ tilɛ, e ka tilɛ tilenya de ye Ala ye siranya ka so. Donc ale ye min kɛ fa la, o bɛ ale de ni Ala cɛ. Fa fatulen kɔfɛ, n'a tubira, Ala b'a ka tubu minɛ o, a bɛ to ka duwawu de k'a ye ka sarakatiw bɔ a la bɔ a ye. Fa fatulen kɔfɛ, a bɛ se ka nimisa ka tubi. Donc o la, o kani e kani ka ɲumanya tigɛ a la, ni o ye e kanu o minɛ dusukun na ka taa ma. Ale ye dangadenya min kɛ, a ye fa dɔgɔyali min kɛ, o bɛ ale de kan, a b'a ni Ala cɛ. Mais e bɛ se ka ɲumanya min k'a ye, e bɛ se ka sinjitugu min k'a ye, o wajibilen bɛ e kan, e k'o kɛ. Ko ale bɛ se ka don ale cɛ ni muso ye ɲɔgɔn cɛ, ale ni cɛ de den sɔrɔ ka sɔrɔ cɛ bɛ fɛ k'ale furu, den sɔrɔ yala ko n'a furula ko jumarama bɛ don ale cɛ ni den ɲɔgɔn cɛ. Bon, ko dɔ ko ale ye ni cɛ dɔw ye tilenkɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ, jɛnɛya kɛ ɲɔgɔn fɛ, fo ale ye denmuso sɔrɔ cɛ ɲɛ jɛnɛya la. Den tɛ danbe ka taa cɛ in ma, mais o cɛ kelen nana ale furu, ko a b'a fɛ k'ale furu. Yala ni a y'ale furu, ale ka denmuso in bɛ se ka kɛ cɛ ka jumarami la? Hali n'a a ma e furu, ni ale de ka ji ye denmuso in ye kuma sahalen na, hali n'a ma ale furu, e furu, a tɛ se ka denmuso in furu. Mais a jumarami fana tɛ, denmuso in bɛ hijabu don a la, a ka jumarami tɛ. Imam na dɔnnikɛbaaw dɔw de b'a kan, hali safa kama jaabi b'a kan, ko a bɛ se ka denmuso in yɛrɛ furu, ale yɛrɛ ye den min sɔrɔ ale yɛrɛ de, ko a bɛ se ka denmuso in furu. Mais Ibn Usaymin ko rahimahullah, ko kuma sale tuma min a ye mujabitigiw ta fɔ, a ko a furuli ta daga ye. A kɛra cogo o cogo, hali sariya la ni den tɛ, ayiwa min ye a kadara latigɛ la, i ka lawaji don, i t'a furu. N'i y'a ba fana furu, Sariya den tɛ i ka jumarami tɛ dɛ. A furuli tɛ daga ye, o b'a dama. Jumaramiya fana y'a damana ko de. Jumaramiya ye sariya de jumaramiya ye. Bon, o t'i n'a cɛ, sariya den tɛ i n'a cɛ. I ka jumarami tɛ. N'a bɛna a b'a fɔ don min, a bɛ hijabu dɔ ye de. A faamura, a b'a farikolo bɛɛ de sutura f'a ka cɛ kana ye k'a fɔ ne de ka denmuso don. Jɛnɛya, denmusoya, a bɛ daga n k'a ye ni hijabu t'a la, o t'a la daga ye. Sariya la, i tɛ, a tɛ daga i k'a furu sariya la fana. Ayiwa, jumaramiya yɔrɔ la, i ka jumarami tɛ. A bɛ hijabu de don ka farikolo bɛɛ de sutura, i kana ye n'a nana i ka so kɔnɔ. O tɛ se ka k'i ka jumarami. Furu min bɛ i n'a ba cɛ, furu min b'i n'a ba cɛ, wala fɔ ne o y'o yɔrɔ sɛgɛsɛgɛ. N m'a faamu. Ewo, ko dɔ ko olu fa fatura, ko juru de b'a la, ko dɔ nana ko a ka juru b'a la 2,000,000. An m'o de fɔ, ko dɔ ko a ka juru bɛ olu fa la 2,000,000, ko olu b'a kɛ ka juru in sara dɔɔni dɔɔni. Komi hadisa min fɔra ko ni juru b'i la, i nin tɛ lafiya fo a ka sara, o bɛ don o kɔnɔ ba. Hadisa in b'a bɛɛ de ta. Ni mɔgɔ kɔni ni sara juru b'i la, ciden ko i ni i n dilelen da ni nɛɛma min ka kan, o tɛ sɔrɔ fo juru in bɛɛ de ka sara ka bɔ i la, fo n'a y'a sɔrɔ garanti bɛ juru min na. Dɔnnikɛbaaw ko nin tɛ dilo ni o juru in ye. Maana mɔgɔ min san'a yɛrɛ ka fatu, juru min b'a la, a ye garanti to juru in kɔrɔ, garanti min n'a bɛ se ka juru in sara, juru tɛ nin na. Nin tigilamɔgɔ juru tɛ nin na. Mais ni o tɛ, juru b'a la, garanti t'a la, fo ka taa sara. Ciden ye hadisa min fɔ, a b'o kɔnɔ, fo ni Ala yɛrɛ hinɛra min na. Subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Min ye tuubu ye, ko saratiw de b'a la. Ko ni e tuubira, e tɛ saratiw dɔn, i ka tuubu bɛ cogo di? Ala ko kuranɛ ko: ya ayuha alladhina amanu tubu ila Allahi tawbatan nasuha. A ko mumina ye tuubi ka taa Ala ma kɔnɔnajɛ tuubu. Hali ni e tɛ saratiw dɔn, e bɛ junubu min ye, i y'i dusukun kilasi ka tuubu ka bɔ a la, ka tuubu ka taa Ala ma, Ala b'i ka junubu yafa. Ni hali tɛ saratiw dɔn, n'i nana sarati min dɔn, sarati dɔw bɛ yen, ni o nana dɔn, o baara kan ka kɛ. Mais hali sarati tɔ, ni e tun tɛ olu dɔn, mais e dusukun kɔni kala, e kɔni ye tuubu in kɛ Ala de kama, o y'a bannen. A tawbatu yajubu ma qablahu. O tuubu saratiw ye joli ye? Alqudari, olu bɛ kɛ 4 de. Olu bɛ kɛ 4 de: annadam ala ma fatan, wal ighlai anil jambi, wal ajam alla alla yauda ilay. 3. Alqadaritigiw, olu bɛ tuubu sarati kɛ 3 de: annadamu ala ma fata, wal ighlai anil jambi, wal azami ala alla yauda. Olu b'a kɛ 3 de. Mais tuubu sarati ye 5 de. Fɔlɔ ye mun ye? Al ikhlas. Tuubu ka kalasi Ala kelen pewu ye. Kana tuubi ka bɔ junubu la, i tun bɛ wajibi de ye to ye. E tuubira ka wajibi in kɛ mɔgɔ dɔw de kama, pour mɔgɔ dɔw k'a ye i ye wajibi in kɛ, ou bien diɲɛ nafa dɔ kama. Patron dɔ bɛ yen, e taama kelen b'o de la dɔrɔn, e tun tɛ sali, salira ɲɛkɔrɔ pour a k'i sɔn. A ou bien mɔgɔ dɔ, e ye o ye, n'a ye mɔgɔ min ye a ma sali dɔrɔn, a b'i lajaba de. E salira o de kama, e ka tuubi ka siranɲɛw de ka sali o de kama. Tuubu ma kalasi Ala ye. Tuubu in ka kalasi Ala ye. Kana tuubu in kɛ ni i b'i yɛrɛ yira, kana tuubu in kɛ diɲɛ nafa dɔ kama. Kana tuubi in kɔ mɔgɔ dɔ siranɲɛ kama, i bɛ tuubu in kɛ Ala kelen pewu de kama. Nin de ye tuubu sarati fɔlɔ ye, al-ikhlas lillahi ta'ala. I k'i dusukun kalasi Ala i ka tuubu la. Tawbatan nasuha ye o de. A sarati filanan, sarati filanan ye mun ye tuubu la? An-nadam ala ma fat. I bɔra junubu min na, i ka nimisa a la. I bɔra junubu min na, nimisa junubu in na. I tun bɛ Ala sɔsɔ ni Ala kuta min na, i ka nimisa a la. Mais a kana kɛ e ko e tuubira, mais hali bi e tun bɛ junubu min kɛ ka kɔrɔ, i tun bɛ Ala sɔsɔ min kɛ ka kɔrɔ, i b'a a baro bɔ fo i bɛ nisɔndiya, a bɛ diya i bɛ a nisɔndiya, nisɔndiya n'a baro bɔli ye. O ma kɛ kɔnɔnajɛya tuubu ye. Nimisa de, ko min tɛmɛnen ka junubu minnu tɛmɛna i bolo, nimisa o la. Nin ye sarati filanan ye. Sarati sabanan, al-ikhla ani jambi. I tun bɛ junubu min na, i yɛrɛ bɔgɔti ka bɔ a la. N'a y'a sɔrɔ e ka junubu tun ye wajibi dɔ de to ye, i ye Ala ka wajibi dɔ de to ye, n'i tuubira ka bɔ a la, wajibi in kɛ. Mais e ko e tuubira, e tun tɛ wajibi de kɛ, tuubira hali bi wajibi in t'a kɛ ka kɛ. E ma tuubi, wajibi in kɛ dɛ. A n'i ka tuubu tun ye Ala sɔsɔ ni junubu dɔ de kɛli ye, n'i ko n tuubira, junubu in to ye, Ala sɔsɔ in to ye, i ka junubu in to ye. Nin de al-ikhla ani jambi. Donc ni al-ikhla ni jambi mun bɛ yan sisan? Bon, n'a y'a sɔrɔ e ka tuubu kɔrɔfɔli dɔ de don, a tun bɛ i ni mɔgɔ dɔ de cɛ, i y'a kɔrɔfɔ. N'a y'a sɔrɔ a tigi y'a ka kɔrɔfɔli mɛn, a y'a mɛn ko i y'a kɔrɔfɔ, a delila k'a fɔ ye ko karisa i ye ne kɔrɔfɔ, n y'a mɛn, i ye nin fɔ n kɔfɛ, i ye nin fɔ kɔfɛ. Bon, n'u tuubira ka bɔ kɔrɔfɔli sugu la, taa yafa ɲini a tigi fɛ. Karisa, n y'i ka kɔrɔfɔli min kɛ fo i yɛrɛ y'a mɛn, i ka yafa n ma a la, n tuubira ka bɔ a la. A n'a y'a sɔrɔ a tigi ma kɔrɔfɔli in mɛn, e tuubira, ka taa, kana taa kɔrɔfɔli in fɔ a ye dɛ. I bɛ to ka duwawu k'a ye, i tun b'a kɔrɔfɔ yɔrɔ min, i b'a tanu ye, k'a tɔgɔ ɲuman fɔ a ye, ka duwawu k'a ye. A n'a y'a sɔrɔ nafolo de don, wali nafolo dɔ de tun bɛ e bolo, i tuubira ka bɔ a la, a tigi i b'a dɔn, i b'a yɔrɔ dɔn, a ka nafolo saga ma. Hali n'i ma ko in cogo fɔ, nafolo in d'a ma, ou bien ka fɛɛrɛ kɛ nafolo in ka don a ka nafolo la, hali n'i ma ɲɛfɔ a ye. N'i t'a tigi yɔrɔ dɔn, a saraka t'a tɔgɔ la, Ala b'a yɔrɔ dɔn. Nin de al-ikhla ni jambi. Donc ni mɔgɔ min tuubira, wali hakɛw de tun bɛ la, e tuubira ka bɔ a la, mais i tun tɛ nin sarati dɔn, n'i nana a dɔn, ni se b'i ye, hali bi hakɛw sagi, hakɛw sagi u tigiw ma. N'u tigiw dɔɔnin ta sarakatu tɔgɔ la, dɔnnikɛbaaw ko ni e tuubira, mais a y'a sɔrɔ i ye wali nafolo de taraki k'u dun, mais foyi de t'e bolo n'i b'a sagi, foyi de t'e bolo n'i b'a sagi. Donc a ŋaniya i dusukun kɔnɔ ko n tuubira ka bɔ mɔgɔ minnu ka hakɛ la, n'u y'u se sɔrɔ don o don, n b'u ta sara u ye. N'i ye nin ŋaniya i ka dusukun kɔnɔ, hali n'a se ma sɔrɔ i ye, tuubu ɲana, yomali kama dɔ Ala yɛrɛ bɛ waranpalase ye, hali ni e ma se k'u sara diɲɛ kɔnɔ. An ye joli fɔ nin ye? An ye 4 de fɔ, an ye 4 de fɔ, a tora 5 na. Ma dɔn a y'a fɔ, han? An ko al-ikhlas, an-nadam, al-ikhla, aha, naam, al-azm ala alla yauda. 4 na, dantigɛ a kan i dusukun kɔnɔ. Hadamaden kɔni ka ko ɲɛfɛla bɛ Ala de bolo, mais e ka dantigɛ a kan i dusukun kɔnɔ, ka ŋaniya i dusukun kɔnɔ, ne bɔra nin junubu nin min na, n tɛ segin ka taa ma tuguni. Ne bɔra nin wajibi toli min na, ne wajibi in kɛ, n t'a to yen tuguni. Ne bɔra nin Ala sɔsɔ min na, n tɛ segin ka taa ma tuguni. Ni ŋaniya i dusukun kɔnɔ, hali o kɔfɛ ni setani y'i ta, i sagira k'a kɛ, i bɛ tuubi kura ye. Mais a dantigɛ, i ka dantigɛ a kan i dusukun kɔni kɔnɔ ko ne tɛ segin ka taa ma tuguni. Nin tɛ 4nan ye. 5nan, tuubu ka kɛ tuubu min na wagati la, tuubu ka kɛ wagati la, wagati min ka tuubu bɛ minɛ dɛ. Tuubu min na wagati, a teliyalen de ka taa tila yɔrɔma fila. A cogo dɔ bɛ, o bɛ bɛɛ kan, a cogo dɔ bɛ, o bɛ bɛɛ kɛrɛkɛrɛya. Dɔw ye gorobali ye, dɔw ye mɔgɔ kelen kelen ka kɛ kɛrɛya fɛn ye. Gorobali ye mun ye? Tile bɔli, tile bin na, tile bɔli, yawma yati a badu ayati rabbika la yanfa'u nafsa imanuha lam takun amanat min qabli Aw kasabati fi imanihi khayra fi imanihi khayra. Ala ko don min ni tigi Ala ka taamasiyɛnw dɔ bɛ na, ni Ala ka taamasiyɛnw n'o taamasiyɛn nana, o don mɔgɔ ka limaniya t'a nafa. Mɔgɔ min tun tɛ mumini ya, n'i ko i bɛ limaniya, a t'i nafa. Ou bien mɔgɔ min tun ye mumini yɛrɛ, mais i ma baara ɲuman kɛ, n'i ko i bɛ tuubi ka baara ɲuman kɛ, a t'i nafa. Ciden ko inna Allah yaqbalu tawbata ahadikum eba ma lam tatlau samsu min maghribiha. A ko Ala b'a dɔ la kelen ka tuubi ni tile ma bɔ tilebin fɛ. Ni tile bɔra tilebin fɛ dɔrɔn, tuubu datugura, tuubu tɛ mina. Tuubu kɛ sani wagati kɛlɛ filanan min bɛ mɔgɔ kelen kelen yɛrɛ kun kan, tuubi sani nin kana gɔnɔn kɔnɔ. Inna Allah la yuqbalu tawbatu ahadikum ma lam inna Allah yuqbalu tawbata tawbatu ahadikum ma lam yugharghir.